Tani obi magazine ni mali lel baga bela jile o bisimila ka kuna funu keneka baguruba olufleni baguruba folola sa amita sanu bohoni ale buna kunka ni hata kala je chaga bona mi ko nga bara blalin dugolo na fulu ko ndara weli ko mama ya yira ka fo ko sanu bo ko joni wati laban na fulu yani doje no beta tatambo kalo klibi saba konna amanda dola ko wala na mbore ambido Niger ka ofini no kuni hata kala je kulma fatike damileke ma ko ni bingeru bina Niger ko ni fintigla ko ka mi kera sababu yayi ka ma chama ko ni olu bone onina fintigla ko ko ndula ko ma chama ko ni fene olu bana ko sebe dabe dola ko fene wala fokata se ko d'Ivoire ko ni masa ni yayi ko jigan kasara jugu ko ni dona olu wadu ko nan min kera sababu yayi ka ma mu kan nani ko ni ko olu fene ko ni bege bamba to furi amanda do fene na ko wala ka laba ko ni duguye na be fo ko ni ma ko Zimbabwe na mbore sa ka laba dugula no Zimbabwe ko ni pastor do de moni ali ko ni anyama musuka mobilita ko firi wala sa chuko mina kani muso were ko ni ko ka furu ko ni ke amanda dola ko wala ka soroka kuna funu ko ni kali datukuni ko bisimila ko kura kuna funu kenega ina fanya fo baguruba wala chugomina ni yata ka lajen na fuluko alen na kunga sa mi ko ni dugulu na fulu lara weli ko nyuma ko ma chake bonda mga bara bulo benno ma uye la selimi ko ni gera tarata te mene mi ko ni gera juin ko loklimu an duru samba fla ani mu wanani ko na mi ko ni na uya yira ka fo ko ma o ma ko ni no lube na fulu ko nyini ko ni osraka keren ni yala sanu nyini ko na damanda ko na kuka abara ko ni jo persabla ambe wati mi ko ni na abe fuma ko samia ko ni yesa samia duna amma kan chugo shila dugukolo ko ni ukammaga ko sebe abisaka ke sababu ka machama ko ni ko lubone unina ko jamana ko ni ali halaini tuyi ogum ko na la kwa uyela la selimi ko ni no kera kayira ka fo dugukolo tigu fukata se jamana marabago kata se dugutigu ani jamana yere ko ni keren yala ayuro sigi bakaw ko ni mamunu be ni no ani mamunu be no ko lu yin na fulu nyinai sanu ko ta fafela ko na ku chamanka ako ko ni taka ke bai barsabula ko ni ataka laje dugukolo seni ko ni ko samyena ka ako manga ko sebe barsabula bike sababu ka machama ko ni ko ufa ogum ko na la anga jamana marabago ko ni ataka yira ka fo wa fena wiya yira ka fo ko be ko ngani la selin ko ni ko be ka a respecter kaka akechugula ni samye ko ni nyuma ko ni kera ka ateme bebe siga tiga chaw ko na mi ko ni meta sanuko alebuna kunka nambore hamido Niger ale kon na la sa huniyata ka la je kulmal fatigi dameleke o ma ko ni uye binke fintigla ko ka Niger ko ni oluga fintigla ko ga min kera sababu ye mam gwa na bunyangu ko ni oluso ni kera bamba to free fukata si man duru ko ni fukata si kononton ko ni ma ko ni chama ko ni olubana na ko sebe bana chejugo ko na min kera sababu ye ko ta ka sinu laptan ko ni yata ka la je ministry so mi ko ni ngabara bolo benino lakana ali sabati ko mama Niger alina traka sacho ko bema ubora ka la selin ke sala selimi na uyeni yira ka fo ko ni na ko ni mi ke ni fleni ko kulma fatigi da meleke uyeni binyonya ko ni oke wadu ko dola na be fo ko ma ko tasiya ko ni aleye Niger Burkina Ali Mali ko ni olu danche ko ni dugu basaba ko ni kulma fatigi da meleke o kelime ko uninta ka sigi ukun ko sebe nga gwa fintigila ko fene ya yira ka fo ku be barabulu munu minato kulma fatigi dameleke ko ni nga sika daga kisebile nga taka boni dugu basaba indala barsabula ku keleme kan yoro ko fule nunu yoro be no ko Mali Burkina Niger ulu danche ko ni ku kelembe ka tuta ku usigi yoro ko fule na mi ka ke sababu ya ka chama ko ni sigili ko ni bali a yoro ko fule na nga fintigila ko fene ko ni ya yira ka fo ko chesri jalo ku be na achaya alibi duna na tolo wala sa chukum na kulma fatigi dameleke nunu ko ni uchama ka taka bo jamana yin ko ni konala wala so chuma lafiya da kale misika do groupe ISC ko ni uluwe
Nambore amido Côte d'Ivoire ale kɔni la sa koni ya ta ka lajɛ jikan kasara ba kɔni o donna olu ka min kɛra sababu ye ma mugan nani kɔni olu kɔni kɛra banbaatɔ fure ye kɛrɛnkɛrɛnna Abidjan ale yɛrɛ kɔni la koni ya ta ka lajɛ ko ni jamana in kɔni ye dugu ye dugu min kɔni bɛ Afrique n'o ye farafina ale woro dugu yanfaw kɔni fɛ sa nga ko a yɔrɔ kofolen min filɛ n'o ye Côte d'Ivoire kɔni ye sa ko jikan kasara kɔni bɛ kɛ a yɔrɔ la barisabula san nata o ka can kosɛbɛ wa ko ni san min nale filɛ n'a kɛra sababu ye ka maa caman kɔni k'olu ka duw kɔni bin ka dɔw kɔni ka du ka ji don a kan min na kɔni ma se k'u yɛrɛ bɔ a la dɔw kɔni sara nga dɔw sera ka bɔ a ko la wa k'a jika kasara min filɛ k'a kɛra sababu ye fo ka don duguba yɛrɛ kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnna sirabaw fo ka taa se maaw ka yɔrɔbaw kɔni ka se ka ji don a yɔrɔ kofolen na nga a yɔrɔ dɔw caman kɔni k'olu ye yɔrɔ jɔlen ka ɲa a ma se k'olu bin nga a donna a kɔnɔna la ka se ka kɛ sababu ye ka maa caman kɔni bali k'i siyɔrɔ kɔni k'o magɛ hukumu kɔnɔna u ka maa minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ se ka maaw dɛmɛ jikan kasara fo ka taa se tasuma ko kɔni ma n'a bɛ f'o ma k'u ka sapeur pompier olu kɔni sera ka dɛmɛ ani dɛmɛ ta k'a di maa 20 ani 71 kɔni ma walasa cogo min na ka se k'olu dɛmɛ ka se u siyɔrɔ la barisabula ji kɛra sababu ye ka sira kɔni ko ale kɔni o bɛɛ tigɛ maaw kɔni na. Kunnafoniya lamana sa an bɛ taa Zimbabwe ale kɔni na sa n'a fɔ n y'a fɔ a ye cogo min na ko ni kɔni ye pasteur den dɔ kɔni ye n'o ye chrétien kɔni ka wajulukɛlaw dɔ ye sa ale denkɛ de kɔni ye Ala minɛ a ɲɛma muso ka mobili ko ta ko feere dogodogo ni dogo la walasa cogo min na ka maa wɛrɛ kɔni ta ko ka a furu ɲɔgɔn ye i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na o ko la wa ko ni cɛba in kɔni a ye nin kɛ waati min na a y'a kɛ ka sɔrɔ a ɲamamuso t'a kalama barisabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ ɲamamuso in bɔlen bɛ maa fɛ maa min kɔni dɔ b'a a kun n'a bɛ f'o ma ko personne aisée o hukumu kɔnɔna la a bɛ to ka mobili kɔni di cɛnin kɔni ma a ka se ka cimisɛnninw caman kɔni k'olu k'a la wa fɛn caman kɔni bɛ a b'olu labila cɛba in kɔni a ka ko kɔni juru la nga ko ni waati in kɔni na a ye Ala minɛ ka mobili in kɔni de ta sa ka taa mobili in kɔni k'o feere walasa cogo min na ka maa wɛrɛ kɔni ka furu o financer a ko la muso in kɔni ale bɔlen a ko kɔni kalama wa ne a kɔni tuati dɔwɛrɛ ye ko Charite Madari ale bɔlen a kalama a taara plainte kɔni ta walasa cogo min na cɛnin kɔni bɛ se ka ale ka mobili sara cogo min na a fakɛ kɔni n'o ye pasteur kɔni o y'a yira k'a fɔ k'ale bɛna wari in kɔni sara fo a sara bɛɛ lajɛlen ka sara a sara cogo ɲuman na barisabula k'ale yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ale den ye nin min kɛ ko nin tɛ ko cɛjuguba de kɔni ye ka kɛ mɔgɔ kɔni t'i to pasteur denya la ko k'a fɔ k'i bɛ nin ko ta fo ka taa se ka a kɔni fɛnɛ bɛ apprentia la walasa cogo min na don n'a nataw la a bɛ se k'a fa kɔni ɲɔgɔnko sɔrɔ nka a ka nin ko kelen kɔni o kɛra sababu ye k'a bɔ o baara sen ninnu kɔni kɔnɔna la bada barisabula ko nin ye ko cɛjugu ye o ko kɔni kana pasteur Fugani Naya ale kɔni ale wari ko fɔlɔ kɔni sara waati min na dɛ ko wari sarali jɔlen bɛ yen waati la muso in kɔni y'a yira k'a fɔ n'o y'a ɲɛma muso in kɔni k'ale ka wari bɛ sara soit ale ka mobili kɔni o ka sara barisabula k'ale ye cɛnin k'ale ye fɛn bɛɛ k'a ye u ka kanu se in kɔni kɔnɔna la walasa cogo min na k'a lafiya ko n'i y'a ta k'a lajɛ cɛ de kɔni kan ka fɛn caman kɛ muso ye kanu kɔnɔna la nka ale kɔni ye a caman k'a ye n'a ma se k'ale sara dɔwɛrɛ la ko fo ka taa ale ka mobili feere ka se ka maa wɛrɛ kɔni o furu o wari la k'a k'ale ka wari bɛɛ sara sinon ko polisi walima kiirisen tigilamɔgɔ ko de bɛ kɛ sababu ye k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na nka a da tɛna goya ale fɛnɛ barisabula ale ka fɛn bɛɛ bɛ sara ale ye fɛn fɛn don cɛnin na min bɛ taa nafolo ko sira kan wa bɛɛ lajɛlen k'u ka sara a saracogo ɲuman na sani fanga da kɔni u ka don a la nin bɛ dansigɛ bi an ka kunnafoniw na sa an sera ka min fara ɲɔgɔn kan k'o yira an filɛlikɛbagaw la aw k'an bɛn don wɛrɛ